Salam alaikum aw minnu sɔgɔlen bɛ Cherif la Jabaranin na nin waati la an bɛ foli ni tanu di aw bɛɛ lajɛlen ma ka a jira la k'a fɔ aw b'a la ka jɛmukan min filɛ a bɛ wele nansarakan na jeunesse et développement Mali sifinnakaw kumada a bɛ sigi yan nɔ sibiri sibiri 17h 18h a bɛ bɔ ka jira u la ntɛnɛndu 11h midi ayiwa semaine o semaine an bɛ babu dɔ ta min kɔnɔna na an bɛ jɛ ka o kɔnɔkuma ɲɛfɔ ɲɛna an bɛ wele bila an sifiɲɔgɔn dɔ ma minnu ka baara bolilen bɛ o babu in kan a dogolen tɛ maa si la i n'a fɔ a b'a kalama cogo min na Mali bɛ gɛlɛya kɔnɔ nin waati la i n'a fɔ diɲɛ fan 14 bɛɛ lajɛlen ka sanga ni ayiwa Russie kɛlɛ ani embargo min fana tun bɛ Mali kan olu bɛɛ tɛmɛnen ka bɔ yen nɔ hali bi gɛlɛyaw bɛ yen nɔ fɛn ma ta ka bɔ gɛlɛyaw la ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnen Mali jamana ɲɛmaaw u ye ayiwa sariya dɔ ta sariya min ni a bɛna kɛ sababu ye ka dɔ bɔ sugukɔnɔfɛnw na balo sɔngɔ la yala an bɛ yɔrɔ jumɛn bi gouvernement ka nin décision in ni a y'a ta yala a labatora wa a bɛ yɔrɔ jumɛn bi an ye wulikajɔ kɛ ka se Mali feerekɛlaw ka ɲɛmaa ma ni ale ka mara dannen bɛ Bamako kɔnɔna na ayiwa an bɛna ale ɲininka bibi in na jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ minnu ta yala ni a fɛɛrɛw labatolen don ayiwa a fɛɛrɛw kan ka labato cogo jumɛn na yala mesure minnu tara a kan ka labato tan cogo la wa est-ce que gouvernement ye subvention kɛ wa min b'a to a mesure bɛ se ka labato cogo min na ayiwa walasa ka se ka jamukan in ɲɛnamaya an y'an senfa ka se Mali jagokɛlaw ka jabala la Bamako yan nɔ ni o ye chambre du commerce et d'industrie régional de Bamako ani o ɲɛma de bɛna masala bi ni o ye Aruna Kante ye. Salam alaikum monsieur le président. Walaikum salam. An bɛ aw jabala la yan nɔ min kɔnɔna na an bɛna jamukan boli fɛn min ye gɛlɛya min bɛ jamana kɔnɔ nin waati la ayiwa i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a kalama cogo min na dɔgɔkun tɛmɛnen na jamana ɲɛmaaw ye fɛɛrɛ dɔ ta min b'a to ka se ka dɔ bɔ balow sɔngɔ la cogo min na aw minnu ye jagokɛlaw ka ɲɛmaabaw ye yala an bɛ yɔrɔ jumɛn bi est-ce que fɛɛrɛ minnu tara u labatora wa ou bien u bɛna labato cogo jumɛn na maaw bɛ se k'a fɔ ko waati jumɛn na k'a fɔ ko effet mɔgɔw bɛ se ka effet senti. D'accord. Chérifla m'b'aw fo. Chérifla filɛbaga bɛɛ lajɛlen n b'u bɛɛ lajɛlen fo. Ka bɛɛ lajɛlen don kira mantɔnya la. Inchallah. I da sela kuma minnu ma. Kuma gɛlɛnw don. C'est vrai chambre de commerce et d'industrie du Mali. A bolo fara dɔ ye chambre de commerce du district de Bamako ye. Bon, chambre de commerce du district de Bamako, ale cɛsiri yɔrɔ ye min ye Bamako izinitigiw Bamako jagokɛlaw ani Bamako fɛn o fɛn bɛ hakili baara n'a bɛ f'o ma ko prestataire de service ko fana bɛ jago kɔnɔna la donc olu fana concernelen don. Donc chambre de commerce ka baara y'o de ye donc en un mot an ye structure min ye fɛn o fɛn n'a bɛ jago kɔnɔna la fɛn o fɛn n'a bɛ jago concerné wulikajɔ minnu ka kan ka kɛ o k'o don ba la o de y'anw ka baara ye. D'accord. Donc ni chambre de commerce ta k'a lajɛ chambre de commerce fɛnɛ sigilen don département min na n'a bɛ f'o ma ko industrie du commerce donc olu fɛnɛ olu ye structure ye gouvernement ka structure don donc olu n'an fɛnɛ bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. D'accord. Donc au bɛɛ de faralen ɲɔgɔn kan o de bɛna wolo chambre de commerce et d'industrie du Mali la. D'accord. Donc i filɛ ka ɲininkali minnu kɛ nin ye ɲininkali ninnu ɲininkali gɛlɛnw don parce que en réalité effectivement an yɛrɛ an y'a ye wagati laban in na fɛn dɔ farala fɛn caman prix kan donc an ka wulikajɔ kɔnɔna la an'an ka cɛsiri n'an ka ɲɛɲini kɔnɔna la donc an ye jateminɛw caman kɛ. D'accord. Donc jateminɛ ninnu bɛ taa wolo mun na effectivement jamana ɲɛmɔgɔw jamana marabagaw u ye mesure fortes ta ka kɔn bi ɲɛ parce que an ka jamana bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi c'est-à-dire que gɛlɛya dɔ de nana fara gɛlɛya dɔ kan ne kuma o kuma ni kumaw nana n bɛ n da don a la k'a ɲɛfɔ parce que n'i y'a jateminɛ depuis 2012 an ka jamana bɛ insécurité kɔnɔna la. C'est vrai. Donc insécurité nana n'a ye k'a fɔ an ka jamana fan dɔw bɛ yen nɔ ci tɛ se ka kɛ a kɛcogo la donc o bɛɛ gela an ka jamana balokow kan ka bɔ la ka na don Covid la u ka bana sidɔnbali n'u b'a fɔ a ma ko Covid 19 o fana nana don a la donc ka bɔ la tuguni an nana se yɔrɔ dɔ ma tuguni n'a bɛ f'o ma ko sanction
les sanctions illégitimes, illégales, nous imposent là en fait, farafina jamana to fait n'a fuma ko CEDEAO. Donc au final nana ani kalo woro no kola. D'accord. Donc au final nana jouer anga jamana économique. Donc en yɛrɛ bi yɔrɔ min na bi foli kan de b'an bolo ka si anga jamana sɔrɔ bosobagaw ma. D'accord. N'a bɛ f'o ma ko les commerçants, les grossistes, les demi-grossistes et les détaillants. D'accord. C'est-à-dire que foli bɛ bila u ye bi parce que ka kalo wɔɔrɔ bi. D'accord. Ka jamana ka balo ko ka se fo ka se laban ninnu ma. Donc ne bolo kalo wɔɔrɔ kɔnɔna la an ma degun sɔrɔ. Mais sanction wulilen kɔfɛ de an commencé la ka degun dɔw sɔrɔ. Bon, maintenant, on fait que chambre de commerce est chambre de commerce est structure d'encadrement du secteur privé. Donc, nous, nous aussi, on interpellé nous. On interpellé nous parce que jamana fana ye pouvoir d'ordre di an fana ma pour que on se ka jago yirwa ka jago la kolosi jago se ka ke bara ke to nyuma na tuga mena. D'accord. Gouvernement fana au pouvoir d'ama. Donc ni ko nunu kela, donc on est obligé aussi ka wuli ka jɔ kɛ. Donc i ka kuma latigɛ tɛ ka yirila k'a fɔ effectivement wagati laban ninnu na dɔ nana fara fɛn caman sɔngɔ kan. Bon anw yɛrɛ ka jateminɛ la fɛn man ka fara u kan. D'accord. Pourquoi? Parce que fɛn minnu ko don fɛn minnu concerné len don n'a bɛ f'o ma ko les produits de première nécessité. Justement. Aux produits de première nécessité ninnu tu trouveras que la plupart état ye assez k'a ko la n'a bɛ f'o ma ko exonération état ye exo di état ye subvention kɛ donc tout ça là c'est pour que an ka nansanbagaw u ka se k'a dɔn k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔw wuli ka jɔ kɛ pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogoya min na pour que dun ka fa bɛ se ka sabati jamana kɔnɔ cogoya min na. D'accord. Donc n'a fɔra ko o bɛɛ kɔfɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ dɔw la a ka kan an maliyɛn bɛɛ lajɛlen ka préoccupé hali aw yɛrɛ kunnafoni ɲininaw aw fana ka préoccupé parce que avant que aw ka kɛ kunnafoni ɲinina ye aw ye maliyɛn de ye fɔlɔ an yɛrɛ minnu filɛ nin ye yanni an ka bila jagokɛlaw ɲɛma an ye maliyɛn de ye fɔlɔ donc o siratigɛ la a ka kan an ka wuli an k'an tigɛ di ɲɔgɔn ma ka ko ɲɛɲini k'a dɔn k'a fɔ gɛlɛya bɛ yɔrɔ jumɛn ni gɛlɛya bɛ yɔrɔ min na an ka wuli ka jɔw kɛ pour que ka se ka gɛlɛyaw ɲɔni ka bɔ an kunna parce que mɔgɔ si tɛ gɛlɛya ɲini ka se i ka jamana ma. D'accord, très bien. Ya fi ka kuma kɔnɔ sisan effectivement gɛlɛyaw bɛ yen nɔ nka an b'a fɛ k'a dɔn justement parce que embargo kɔni wulila Mali kan nka mun de la gɛlɛya min ma sɔrɔ embargo waati la embargo wulila o gɛlɛya sɔrɔla e fɛ o bɔra mun de la. Bon alhamdulillah rabbil alamin an bɛ u fo kosɛbɛ parce que n'i bɛ jamana min kɔnɔ ni olu faamaw ye décision min ta i bɛ tugu kɔ. N'ala sɔnna ma vraiment kɛcogo kɔni diyara an ye kosɛbɛ parce que n'i y'a mɛn Mali yɛrɛ i ko commerce inchallah an ye gɛlɛya dɔw sɔrɔ sabu ka da kan dédouanement tagasira yɛrɛ fɛ an ye gɛlɛya sɔrɔ kosɛbɛ parce que n'i bɛ fɛn mun dédouaner 4 millions o bɛ se ka taga dédouaner fo 7 millions o gɛlɛya de tun b'an kan kosɛbɛ dédouanement yɛrɛ la o bɛɛ la an ka prix b'a nɔ na dɔrɔmɛ ma fara a kan an kɔni bɛ ɲini commerçant bɛɛ lajɛlen fɛ an kɔni an tɛ dumunifɛn ninnu feere mais n'i y'a jateminɛ anw bɛ électronique de kɛ bon diɲɛ yɛrɛ tɛ taga n'anw ka minɛn ninnu tɛ mais an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ i ka nɔgɔya kɛ i b'a fɔ anw y'a kɛ cogo min na gɛlɛya nana cogo o cogo an b'a nɔ na an b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fana fɛ bɛɛ ka nɔgɔya kɛ i b'a fɔ o cogoya. Bon n'i ye ko jateminɛ c'est-à-dire que jamana ɲɛmɔgɔw ye mesure minnu ta mesure ninnu bɛ produit minnu concerné olu produit ninnu généralement olu de dundala barika ka bon an ka jamana kɔnɔ tulu b'o la sukaro b'o la nɔnɔmugu b'o la gazi b'o la buru b'o la donc on a ɲɔgɔnna caman donc gouvernement ye laɲini dɔw kɛ buru ni gazu gouvernement bɛ subvention di bon balo malo tulu gouvernement bɛ exonération dɔw di au niveau du cordon douanier pour que nɔgɔya bɛ se ka kɛ cogoya min na. D'accord. Bon maintenant o bɛɛ siratigɛ la an nana mun jateminɛ an nana ye k'a fɔ dɔ bɛ ka fara fɛnw prix kan parce que ko min don
wulikajɔw b'a an bɛ ka wulikajɔw kɛ n y'a fɔ n ka kuma kɔnɔna la an bɛ ka wulikajɔw kɛ ka se niveau jumɛn na k'a lajɛ responsabilité ninnu bɛ se ka situer cogoya min na pour que franchement jamana fɛnɛ n'i y'a ye jamana bɛ exonération di jamana fɛnɛ bɛ jɛ a hakɛ dɔ de kɔ pour que jamanadenw bɛ se ka lafiya donc n'o o nɔ ma ye o kɔrɔ ye mun ye o kɔrɔ ye k'a fɔ fɛn dɔ bɛ yen o tɛ ka waleya donc o kɔnɔna la an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ an y'a fɔ an ka kuma kɔnɔ an b'a ɲini maliyɛn bɛɛ lajɛlen fɛ maliyɛn bɛɛ de ye kelen parce que gɛlɛya maa si tɛ gɛlɛya ɲini ka s'i ka jamana ma bon maintenant an ye jateminɛ kɛ mɔgɔ dɔw yɛrɛ de fɛnɛ bɛ yen nɔ olu ko gɛlɛya parce que feere gɛlɛya dɔɔni b'an yɛrɛ jogo la feere dɔgɔya gɛlɛya dɔɔni b'an jogo la ka da mun kan parce que n'i y'a jateminɛ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ minɛn san nɔgɔya la mais u bɛ minɛn garder fo gɛlɛya kuma kana ka minɛn feere donc o bɛɛ bɛ na ni gɛlɛya dɔw ye donc an b'a ɲini u fɛ mɔgɔ minnu b'o pratiquew la ka welewele kan don k'a s'u ma u ko ninnu u ko o ɲɔngiri parce que n'u m'a ɲɔngiri a bɛna taa wolo min na maa si sigilen to n'o ye. Très bien. Alors i bɔra k'a fɔ effectivement Mali jagokɛlaw caman n'a fɔra k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen dɔrɔn ayiwa u bɛ dɔ fara kan hali n'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ yen Mali feerekɛlaw caman ka gɛlɛn kosɛbɛ ayiwa k'a da waati na a taabolo kan ayiwa jamana ɲɛmaaw ye décision min ta ni o ye ka fɛɛrɛ dɔ ta min b'a to fɛnw prix bɛ se ka jigin ayiwa an bɛ yɔrɔ jumɛn bi est-ce que bi na o fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka dɔ bɔ fɛnw sɔngɔ la wa est-ce que kabini sisan an bɛ se k'a fɔ ko gouvernement ka décision in a b'a la k'a labato wa. An ye faamuyali mun sɔrɔ a la décision min bɔra an yɛrɛ y'a ye an ye DNCC mɔgɔw y'a fɛnkɛw bila réseaux sociaux ka fan bɛɛ fɛ ko dɔ bɔra fɛnw prix la u ye sukaro prix fɔ sukaro minnu bɛ bɔ kɔfɛ 120 minnu bɛ bɔ an yɛrɛ fɛ a 100 mais an kɔni ye mun ye sukaro kɔni foyi ma bɔ a la anw ka secteur la sukaro bɛ feere 160 bon anw bɛ Mayanbugu de voilà Mayanbugu Sogonikɔ Banankabugu Sɔkɔrɔji olu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ bon ya secteur kɔni vraiment ne yɛrɛ ye DNCC mɔgɔw wele k'a ɲɛf'u ɲɛna n ko an kɔni fɛ yan sukaro la foyi ma bɔ a la anw ka prix kɔni b'a nɔ la jusqu'à présent a bɛ gɛlɛya kɔnɔna la bon kilo 180 kilo 180 160 mais yɔrɔ kelen kelenw de ye 180 mais yɔrɔ caman de b'a feere 160 bon n y'a mɛn fana butigi dɔw bɛ yen k'olu b'a feere 140 n y'o fana mɛn mais 120 kɔni o ti yan yɔrɔ si la bon farine foyi ma bɔ farine na jusqu'à présent farine bɛ ka feere 5000 ani 550 ani 5000 ani 600 farine bɛ o de la donc toujours dɔ de farala kan n bɛ se k'a fɔ parce que 50 in tun t'a la farine tun bɛ sɔrɔ 5000 ani 500 5000 ni 550 ni 50 mais sisan farine bɛ fɔ 5000 ani 600 donc o b'a yira foyi ma bɔ a la donc ne kɔni bɛ se ka mun fɔ DNCC mɔgɔw olu de kan k'u jɔ u jɔyɔrɔ la parce que olu minnu bilara ka prix contrôler ani ka fɛnw jateminɛw kɛ bon jusqu'à présent ça va pas bon n tɛ se ka kuma o yɔrɔ la n tɛ se k'a fɔ a suspensionné la n tɛ se k'a fɔ a ma suspensionné mais n kɔni bɛ mun dɔn détaillant kɔni commerçant kɔni bɛ k'a feere prix mun na c'est cher parce que e b'a dɔn farine ko yɛrɛ kɛra gɛlɛyaba ye bi i b'a kalama boulangerie mun datuguna bi Bamako ni Mali fan tɔw la a boulangerie yɛrɛ ne tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ bon boulangerie dun datugu o datugu a bɛ na ni gɛlɛya de ye parce que baara dɔw fana bɛ yen olu ye baara in kalan de u b'a kɛ de u b'u ka denbayaw balo a la u bɛ sow sara a la bon ni boulangerie datuguna yɔrɔ kɔni olu bɛɛ bɛ sigi donc jamana in kɔni vraiment gɛlɛya bɛ yen halisa gouvernement k'a lajɛ. donc gouvernement ka décision bɛ ka labato parce que aw yɛrɛ nana sɔrɔ an bɔra terrain kan an ka équipe de vigilance bɛ terrain kan an passé la commerçant détaillant fɛ an yɛrɛ ye lajɛrɛba dɔ boloda tɛnɛndon an kɛlen bɛ ka wele bila commerçant détaillant grossiste demi grossiste ka bɛɛ lajɛlen wele ka na an ka sigi an ka kuma pour que k'a lajɛ gɛlɛya bɛ yɔrɔ minnu na an ka jɛ k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma pour que ka se ka solution sɔrɔ o gɛlɛya ninnu na donc o siratigɛ la effectivement semaine passée conseil des ministres spécial kɛla o conseil des ministres spécial la an ka jako ministre ale yɛrɛ tun bɛ a kɛnɛ kan donc a yɛrɛ ɲininkali caman tɛmuna a yɛrɛ la parce que ko in b'ale kun kan kosɛbɛ donc ale bɛ yɔrɔ o yɔrɔ an fana bɛ yen nɔ parce que ale
Beno, aller B en tant qu'autorité. Mais il y a une mise en œuvre yaouni. Parce que mise en œuvre tu dois amunu chess lendo à ko wali alila. Donc en bela je l'ai interpellé. Donc au stratégie là, effectivement mesure nous no yela là. Parce que il y a ni ko nous fleni. On va voir minuma les contrevenants. Minumbe ni pratique nous geleya nous akanase ka labatu ou mo fene gouvernement fene wulendo ki jo parce que chambre de commerce B chambre de commerce joro B mais gouvernement ga service fene B on avait foma ko direction générale du commerce de la concurrence et de la consommation DGCC donc DGCC de fene chargé lembe ka ladje ka yala ka piru contrôler d'offre brigade kan parce que conseil des ministres ko na la gouvernement ya ira ka fo ko ka d'offre mamnu be ta koloshilu ke ka d'offre kan pour que piru ka se ka afficher yoro la ka don ka fo nim prix de ni ni ko suguro prix ni ni ko buru prix ni donc tout ça là au beba ira ka fo ko cheka chesiri kelendo à tous les niveaux pour que ko se ka labato tout cas. D'accord, monsieur le président, est-ce que kabini décision a watu la na kuma fora est-ce que aw sumina malaka foko mateka maminu be no teka gouvernement ka ni faire na bato wa est-ce que na masoteka la bato yala nyangli jume metaka anyishi utigla manuma gouvernement est munke vraiment encore anya kuma de me ma mayi on était encore mayi là parce que on va voir un suguro fere primuna il va sur am suguro sa sugula muna aka chano ere donc on connaît ama na fo ya la folo voilà jaw mi ko mene fo yoro la wode bo problème mu suguro mumbi en ere fe ibo yere ni sugula ita yi nyana ere o problème o suguro inte ere bon mu bo ko fe kana bon na ma kan kunu ere kunu do me jeudi c'était le combien jeudi passé seulement le 11 voilà namako ay suguru étranger sur 28 000 sinon on m'a ça 34 000 35 000 on m'a ça de là donc là ça fait 6 ans maintenant jeudi le 11 ay sur 28 000 on commence à faire 600 francs au dabana kunu jeudi dans encore ça donc on a sur là nous prix nous continuer à faire 600 francs maintenant tu on a droit anticiper ni prix mon frère ça deux hommes on rebolo ko là na sur prix normalement ama feri mais ne atebano gadron amna feri de dabla parce que ne re wati ne re kile de mon maga ne semaine kile no ga hal skuro kile kunta mulo ka feri voilà parce que prix mouvement soro 6 ans dernier prix soro on commencera à faire 600 francs là une mon ko mamulo ka signer ce gouvernement parce que si va zo ko mon flene on connaît on re bolo en détail on bolo na fa ka do ou ka sira di mo ni mo misra ni doni mina o ka doni mina o ka feri be ka la faire nous kra ni pour l'on be bansan parce que si vous avez fait un cadre, il va se renforcer de bande nafa. On dit on compte fouiller à nafa là. Na sila dira bega nana ni mundu nana abi dedouin abi firi baby ita sura odi kona odi an hakilai. Nous sera ka kete odi kona kada onye. Bon, en réalité, Femendo. En réalité, mesegi kuma inga mesegi ngata kofe doni kasoro kana nyafo nga kuma konna la ni ya gouvernement be subvention ke ni ya gouvernement be exonération di gouvernement be jaka hake do ko d'accord parce que jamana ko la aucun sacrifice n'est de trop et ne sera de trop o te dore gouvernement bolo ale bien jamana do ni kama jamana do be lafiya soro tugamina o de gouvernement ka akilnay gouvernement barake ka to sensible fait ni de gundono la ate ben bon au fin nous flene charia bolo be no d'accord charia bolo munun be no donc olu labato baga o ye nyafo yana tugamina au direction nationale de la concurrence et de la consommation d'accord olu fene ba donc a fo mo munu bo jogo fin nous ket en tout cas là sanction mbala d'accord sanction nous a be anga ali code pénal kono d'accord donc odato amba fo mawnyana sanction ba ta jumena ka ta jumena bon sanction nous ni ata kalaje anyangili jume mo munu be jako gelake donc a damine c'est d'abord infraction de kata délit là donc infraction be ba do infraction ba damine kaso bomina kalo kelen kalo fla kata bla fo
kalo 6 kalo 7 san kelen yɛrɛ la donc n'o bɔla an bɛ don deli kɔnɔna la deli ye o bɛ se ka taa san 2 kaso ani i bɛ amende sara donc surtout fɛn ninnu yɛrɛ la amende de barika ka bon kosɛbɛ. O ta joli la justement o dɔgɔmani. Amende ninnu a tɛ hakili la ten cogoya la kosɛbɛ kosɛbɛ mais je sais quand même que ça varie autour de 100 000, 200 000 jusqu'à 300 000 jusqu'à 1 million jusqu'à 2 millions. D'accord. Ay an ka ɲininkaliw fana caman kɔnɔna na maa caman jira k'a fɔ fana ko gouvernement ka ni décision in nana a retard la parce que feerekɛlaw caman jira k'a fɔ ko stock kɔrɔ minnu b'olu fɛ yen nɔ ko gouvernement ma o subventionné donc ko fo olu ka ban sinon olu ka feereke kɔrɔ olu tɛ se k'o prix changer parce que gouvernement ma dɛmɛ kɛ k'a ɲɛsin olu ma o cadre kɔnɔna na yala e bɛ mun kɛ ka olu jaabi o tigilamɔgɔ ninnu jaabi. Bon, je sais que je suis bourré, comme je suis au départ. Mais produit ton nuit, je sais que je suis au Luka. Le gouvernement, depuis que le gouvernement a la fiaque ni jamanaï. Beba kalama kafo depuis Ukraine kelen yɛrɛ daminɛna yɔrɔ si tɛ yen nɔ hali setigi jamanaw gɛlɛya bɛ fan bɛɛ fɛ mais gouvernement yi pour an kan toujours nɔgɔya ka se ka jamana kɔnɔdenw lasɔrɔ o b'a la k'a fɔ ko dɔ bɛ bɔ farini na an kɔni ma se ka o nafanw ye fɔlɔ gouvernement kɔni bɛ k'a se kɛ réellement a bɛ k'a se kɛ est-ce que vous voyez donc gouvernement seko ba tɛ o la koyi a y'a seko kɛ toujours ne bɛ min f'i ɲɛna o ye buru in de ye gouvernement ye prix min di anw ma anw bɛ ka baara kɛ ni o prix de ye ni o ye 50 ani dɔrɔmɛ 4 o prix kelen de bɛ anw bolo an ma fɛn fara o kan voilà mais min ye sukaro ni produit tɔ ninnu ye olu kɔni an tɛ fɛn ɲɛdɔn olu la bɛɛ ka se ka effort dɔ kɛ sinon an kɔni bɛ gouvernement yɛrɛ de kɔni deli a ka sabali an ka dɔ fara buru kan dɔ farala buru kan diɲɛ fantan naani bɛɛ lajɛlen na o ma dogo maa si la boulangerie bɛ ka datugu a tɛ datugu ni juru tɛ juru bɛ caya i la o tuma o laban ye jumɛn ye o laban ye kasoladon ye a ma dabɔ o kama vraiment o ka sabali o k'a lajɛ dɔɔni ka se ka fara buru ninnu kan pour que an fana bɛ se ka lafiya dɔɔni sɔrɔ. Bon normalement buru yɛrɛ kɔni bɛ position min na buru kan ka se 70 ma. Ni buru ma se 70 ma toujours boulangerie bɛ datugu ka taa fɛ jamana ka dɛmɛ de b'a to a bɛ taa 70 la sinon buru kan ka taa yɛrɛ sɔrɔ fɔ 80 na mais jamana yɛrɛ ka effort ba in de b'a to buru bɛ se ka taa 70 la ne ka faamuyali la o ye ne hakilila ye voilà pour que degun kana maa si sɔrɔ a 70 de kɔni ka ɲi. Bon maa minnu b'o kuma ninnu fɔ ne bolo olu tɛ ɲɛnikɛla ye parce que n'i bɛ ɲɛni kɛ i jate de bɛ ko bɛɛ la n'i y'a ye gouvernement wulila k'i jɔ bi parce que tout simplement gouvernement fana ye subvention di wagati min kɔnɔna la subvention ma di sisan a tɛ taa depuis mois de décembre ka se bi ma o ye kalo joli donc ka balo bɔ a sanyɔrɔ la k'a don bateau kɔnɔ k'a lase an ka jamana kɔnɔ yan a délai de b'a bɛɛ la o donc gouvernement fana ka jateminɛ la bi subvention minnu dila a bɛɛ bɛ tɛmɛ an ka douane de fɛ n'a bɛ f'o ma ko cordon douanier donc aujourd'hui statistique bɛ yen nɔ min b'a jira k'a fɔ fɛn caman ladonna jamana kɔnɔ ka bɔla exo ninnu caman ladonna donc stock minnu bɛ Bamakɔ bi ani a fan yɛrɛ tɔw je crois que bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko exo minnu dila o balo ninnu b'o kɔnɔna la donc ko foyi tɛ ka kɛ kunfɛ donc il faut que mɔgɔw k'o de dɔn jate bɛ ko bɛɛ la donc ni ko sera yɔrɔ ma et puis gouvernement ye prix minnu fixé gouvernement kelen ma jɛ ka prix fixé an k'o fana fɔ ka nɔgɔ b'o ko la gouvernement ni u b'a fɔ min ma ko conseil national des prix o conseil national des prix bɛ siéger de o conseil national des prix o présidé don par notre tutelle qui est le département de l'industrie et du commerce donc département de l'industrie et du commerce o ye conseil kɛ il y a 3 mois de cela pour que ka essayer ka segin fɛn minnu kan gouvernement ye fɛn minnu nɔgɔya a bɛ se ka nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma cogoya min na anw chambre de commerce b'a la commerçant détaillants b'a la grossistes b'a la demi grossistes b'a la importateurs b'a la a bɛɛ lajɛlen de b'a la commerce mɔgɔ fɛn fɛn ko k'i bɛ jago kɔnɔna la jago yiriwali kɔnɔna la mɔgɔ ko k'i bɛ a tɔgɔ dɔ filɛ kɔnɔ bɛɛ lajɛlen sen b'a la donc c'est pour vous dire que fɛn ninnu ma fixé kunfɛ jateminɛw de kɛlen don donc an b'a ɲini jamana kɔnɔdenw fɛ ani a waleyabagaw tigiw bɛɛ k'i ka baara kɛ a kɛcogo la a ka ca Ala fɛ ni bɛɛ y'i ka baara kɛ a kɛcogo la laɲini minnu an b'a ɲini laɲini ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ sabati.
Très bien. Alors, kuma laban ye min ye o ye ka message lancé ni o ye welewelemada ka ɲɛsin Mali jagokɛlaw bɛɛ ma ani fana yala ni an bɛ se ka sigi ni hali bi ka nɔgɔya kɛ balo kan ni balo bɔra yen nɔ yala aw minnu ye jagokɛlaw ye hali bi jagokɛlaw ka ɲɛma fɛn bɛ tali kɛ karibiran ko kan yala an bɛ se ka sigi ni don nataw ye ka dɔ b'olu fana sabula o fana kelen bɛ degunba ye maaw kan bi bi in na dakun ɲɛ kelen na. Donc kuma laban na d'abord yani n ka se o yɔrɔ ma n bɛ tasibila kɛ ka se an ka wulemasure tabagaw ma. D'accord. Ka tasibila kɛ ka se personne civile bɛɛ lajɛlen ma. Ala ka hinɛ bɛɛ la. Maa o maa ye jangata sɔrɔ nin wagati in na n sigilen bɛ yɔrɔ min na yɛrɛ n bɛ tasibila kɛ ka se n yɛrɛ tɔɲɔgɔn dɔ ma a tayana bi. Tayana n'o ye Mopti chambre de commerce président ye. Ala ka hinɛ la. Elhadji Ibrahim Basori Touré. Ala y'a ka kalifa minɛ a la. Ala y'a ka kalifa minɛ a la k'a to ca kɛnɛ kan. On peut dire qu'il est mort sur le champ de l'honneur et de la dignité. Donc nin yɔrɔ in na Mali élu consulaire bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la n bɛ tasibila kɛ ka se a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma. A y'an kɔn kiti min na Ala k'a nɔgɔya. Ala bɛ taa jɛn ma Ala k'a nɔgɔya. Amina rabi. Donc o tɛmɛnen kɔfɛ an bɛ se ka min fɔ ye chambre de commerce bɛ wuli ka jɔ la ani a ka partenaire bɛɛ lajɛlen. D'accord. État b'a la ani partenaire bɛɛ lajɛlen an bɛ wuli ka jɔ la nɔgɔya bɛ se ka don jamana kɔnɔ cogo o cogo min na an b'o fɛɛrɛw tigɛ la. Na fɛn minnu don baara ɲɔgɔn tɛ weleweleda min bɛ ne ka se Mali jagokɛla bɛɛ lajɛlen ma an ka to sariya kɔfɛ parce que n'an tola sariya kɔfɛ a ka ca Ala fɛ ko caman bɛ yen an b'a laɲini Ala b'a bɛɛ lajɛlen nɔgɔya. D'accord. Parce que sariya ninnu tɛ taa kunfɛ sariya ninnu tala de pour que jamana kɔnɔ lafiya bɛ se ka sɔrɔ cogoya min na. O tiɲɛ. Donc n'a fɔra ko dɔw bɛ bɔ o kɔfɛ bon ni bɔra o kɔfɛ ni fɛn min y'i sɔrɔ o yɛrɛ ka ko laɲininen ye. D'accord. Mais an kɔni bi yan nɔ an bɛ jagokɛla bɛɛ lajɛlen protéger ka segin k'a f'u ɲɛna commerçant détaillant k'a ɲini u fɛ ni minɛn dilaw ma prix min na a ye minɛn feere o prix la. Ni minɛn dilaw ma prix min na a ye minɛn feere o prix la. D'accord. K'a ɲini grossistes fɛ u fana u ka a lajɛ kosɛbɛ chaîne de distribution yɔrɔ kelen tɛ dɛ détaillants bɛ yen demi grossistes bɛ yen grossistes bɛ yen bɛɛ lajɛlen ka cɛsiri kɛ bɛɛ lajɛlen k'i jɔyɔrɔ fa parce que jamana ko la jɔyɔrɔ fitinin tɛ yen nɔ bɛɛ lajɛlen jɔyɔrɔ bɛ jamana ko la. C'est clair. Hakɛto bɛ nin kan Salo Mamadu. Merci beaucoup, merci. Je rappelle que bi an kuni mammenyon fait masala konnana o de ye Aruna Kanté Mali jagokɛlaw ka ɲɛmaaba Bamako hukumu konnana ale o ɲɛma ni o ye président de la chambre du commerce et d'industrie du district de Bamako. An b'i fo dante foli min na monsieur Kanté ka a jira maaw la k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma don nataw la an bɛna wulikajɔ caya tuguni min b'a to ka jateminɛw kɛ n'a y'a sɔrɔ fɛɛrɛ minnu tara gouvernement fɛ ni dɔ bɔra fɛnw na yala fɛɛrɛ ninnu u b'a la k'u sɔngɔ ladon wa yala fɛɛrɛ ninnu b'a la k'a bato wa ni Ala sɔnna ma an bɛna wulikajɔ kɛ o la ka se ka don sugu kɔnɔnaw na ka taa jagokɛlaw ɲininka degun min fana b'u fana kan o fana ko o fɔ jamana ɲɛmɔgɔw fana bɛ se ka fɛɛrɛ min kɛ fɛɛrɛ min ta min b'a to olu fana degun fana bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ni Ala sɔnna ma an b'i fo monsieur le président. Merci beaucoup. Merci Chérifla Jabaranin filɛbagaw an b'aw bɛɛ fo dante foli min na k'a fɔ ko ni Ala sɔnna ma an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yan nɔ sibiri wɛrɛ 17h 18h ka tila ka a jira aw la tuguni lundi 11h midi aw kan bɛɛ diɲɛ waati wɛrɛ.